Balmaw ani ɲankuma. An ka bi algorithmique cours filanan na an bɛna instruction d'entrée ani instruction de sortie an ko minnu ma ko lecture ani écriture algorithmique la. Instruction de lecture ani instruction d'écriture olu de b'a to machine la baarabaga n'o ye utilisateur ani machine yɛrɛ n'o ye ordinateur ye olu bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ. I n'a fɔ aw ɲɛ bɛ nin ja in na cogo min na lecture ale bɛ kɛ clavier de la n'o ye sɛbɛnnikɛla ye. Écriture ale bɛ kɛ écran na n'o ye jabarani ye. Sisan nɔ an bɛna ɲɛsin lecture fɔlɔ ma ko walawala aw ye walasa aw bɛ se ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ. Ayiwa lecture tɛ dɔwɛrɛ ale de b'a to utilisateur bɛ se ka kunnafoniw don ordinateur kɔnɔ walima programme kɔnɔ ni clavier. I n'a fɔ aw ɲɛ bɛ nin ja in na cogo min na lecture de b'a to utilisateur ka kunnafoni sɛbɛnnenw clavier la olu bɛ se ka t'u yɛrɛ sɔrɔ ordinateur kɔnɔ walima programme kɔnɔna la. Nka algorithmique la lecture kɛcogo o filɛ nin ye. I dan ye dɔrɔn ka lire sɛbɛn ka parenthèse dayɛlɛ. Kunnafoni bɛ sɛbɛn clavier la o bɛ taa stocker variable min kɔnɔna na i b'o variable tɔgɔ sɛbɛn. N'i tilala i bɛ sɔrɔ k'i ka parenthèse datugu. Misali la n'an bɛ fɛ ka kunnafoniw bila variable x de kɔnɔ walima y walima z an dan ye dɔrɔn ka lire sɛbɛn ka parenthèse dayɛlɛ ka x fana sɛbɛn ani ka parenthèse datugu. A laban na n'an bɛ fɛ k'an ka kunnafoniw bila variable x de kɔnɔ ani n'an bɛ fɛ k'a bila variable y kɔnɔ an dan ye ka lire sɛbɛn ka parenthèse dayɛlɛ ka y sɛbɛn ka parenthèse datugu walima n'an bɛ fɛ k'a bila z kɔnɔ an dan ye ka sɛbɛn lire ka parenthèse dayɛlɛ ka z sɛbɛn ka sɔrɔ ka parenthèse datugu. N'i ye lire kɛ ka parenthèse dilan k'i ka variable bila parenthèse kɔnɔna la kunnafoni minnu bɛna don clavier la n'o ye valeur ye ou bien données olu bɛ taga bila machine kɔnɔna yɔrɔ dɔ de la o yɔrɔ de tɔgɔ bɛ bɛn i ka variable tɔgɔ ma. Sisan nɔ an bɛna se instruction de sortie ma n'o ye écriture ye. Écriture de b'a to an bɛ ka baara min kɛ an ka ordinateur la an ka se k'o jaabi ye an ka écran sanfɛ walima an ka se k'o jaabi sɛbɛn fichier dɔ kɔnɔna la. N'aw ye nin ja in jateminɛ hello world affichelen écran sanfɛ o de ye an ka écriture kɛlen. N'an bɛ fɛ ka écriture kɛ algorithmique la o man gɛlɛn an dan ye an b'a sɛbɛn ko écrire ka parenthèse dilan ani ka variable tɔgɔ sɛbɛn parenthèse kɔnɔna la walima n'a y'a sɔrɔ variable tɛ an bɛ fɛ ka fɛn min sɛbɛn écran na an b'o sɛbɛn parenthèse kɔnɔna la. Sisan nɔ an bɛna algorithme kelen sɛbɛn ka misaliya jɔnjɔn di aw ma a bɛ se ka faamuya sɔrɔ min na. An ko walasa i ka algorithme dilan i bɛ fɔlɔ k'a sɛbɛn ko algorithme ani algorithme tɔgɔ ye min ye i b'o sɛbɛn ka fara algorithme kan. Nka nin misali in na ne bɛna n ka algorithme tɔgɔ kɛ ko écriture. N bɛna variable fila dilan nka a variable fila u tɛ kɛ variable nasugu kelen. Variable fɔlɔ m'o wele ko nom n b'ale nasuguya n'o y'a type ye k'o kɛ chaîne de caractère ye. Variable filanan m'o wele ko âge ale nasuguya n'o ye a type ye m'o kɛ entier. N bɛ sɔrɔ ka na don algorithme kɔnɔ sisan nɔ. An ko n'i bɛ don algorithme kɔnɔ i b'a sɛbɛn ko début. Début kɛlen kɔfɛ n bɛna n ka opération d'affectation fɔlɔ kɛ. Hakili ɲajiginna an ko n'i bɛ fɛ ka affectation kɛ algorithme na i bɛ variable tɔgɔ sɛbɛn ka flèche kɛ ka ɲɛsin variable ma ani i bɛna valeur min affecter variable la i b'o valeur sɛbɛn flèche kɔfɛ. Donc ne ka affectation fɔlɔ la n bɛna isa n'o ye chaîne de caractère ye k'o affecter variable nom na. N ka instruction filanan n bɛna valeur 20 n'o ye entier ye k'o affecter variable âge la. O kɔrɔ ye mun ye sisan nɔ n'an ye variable nom ta an bɛ isa stocker o kɔnɔ n'an ye variable âge ta an bɛ 20 stocker o kɔnɔna la. Affectation kɛlen kɔfɛ valeur minnu affecté la an ka variable la an bɛ fɛ k'olu afficher an ka écran kan. Walasa k'o kɛ sisan nɔ ne bɛna écrire kɛ ka parenthèse dilan ka n ka variable tɔgɔ k'o bila parenthèse kɔnɔna la. An ye variable fila min dilan n'o ye nom ye ani âge an bɛ fɛ ka olu valeur afficher écran na. An dan ye sisan nɔ dɔrɔn ka écrire kɛ ka parenthèse dilan ka nom bila parenthèse kɔnɔna na ani ka écrire kɛ ka parenthèse dilan ka âge bila parenthèse kɔnɔna na i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la bilenman na cogo min na. O kɛlen kɔfɛ sisan nɔ nin ja min natɔ filɛ nin ye aw ka jaabi bɛna yira aw la écran kan. Ayiwa nin tun y'an ka algorithme kalanni video filanan ye. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn video nata la.